An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. Yanni an ka don dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na, an bɛ hakɛto ɲini an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ, fɛn fɛn b'an suit. Nin semaine dɔgɔkun baara caya bolo ma, ɔ a kɛla sababu ye horoscope sumayala dɔɔnin. Ɔ nka o tɛ baasi ye, hakɛto bɛ yen nɔ, o ye baaraw n'a cogoyaw ye. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen, min bɛna lase aw ma, aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Eriki Jakite. Dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na, septembre kalo tile 5, ka taa bila karidon na, septembre kalo tile 11 dolo jate la, tɛnɛndon, o de tun b'a kɛ samiya kɛ kalo sabanan tile 14, o tun bɛnna dɛnɛndon ma, ka taa bila samiya kalo sabanan tile 20 na. O wagati in kibaruya de b'an bolo. Dolo min bɛ mara la nin wagati in kɔnɔna na, ni o ye gɔku ye, samiya kalo sabanan dolo, o de bɛ mara la nin wagati in kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. A b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn nin wagati ma, walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma, k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di? Ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa, faamuyaw ani kodɔnniw, hakili, ninnu bɛna kɛ hakilibatigiw ye u ka dakan kɔnɔna na kosɛbɛ, ani ko sɛgɛsɛgɛw ani ɲininkaliw ani kumaw, o bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye kosɛbɛ. Olu ye dakanko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na, bari mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa, ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma bélier ni sodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw, bélier, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, nisɔndiyaw olu ɲɛsinnen don aw ma, wasaw ani hakilisigiw olu caman bolodalen don aw ye. Ɔ ko fo aw k'a dɔn, donta o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, hakilina filan-filan minnu bɛ aw la, ko aw ka olu bila, kamasɔrɔ ni aw bɛ fɛ ka ko kura min daminɛ, ko nin ye o daminɛ wagati ye, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasaw ani barikaw bɛ aw ka ko la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so, funteni kalo filanan denw, toro, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw dusu la, kamasɔrɔ kuma caman de bɛna fɔ aw ye minnu bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw dusu bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan, fo aw ka s'aw dusu la. Ko mana kɛ cogo cogo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'aw k'a minɛ ni hakili ye, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la. I k'a dɔn bɔta o fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Garisigɛ siraw olu ma basigi ka ɲɛsin aw ma. Ɔ hali mɔgɔ minnu farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, k'olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ nin dɔgɔkun in. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tara Dawuda ka so, funteni kalo sabanan denw, Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la, aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ aw ka taa ni tiɲɛ sira ye baarakɛyɔrɔw la, a kɛla furu ɲɔgɔnmaw, aw n'aw furu ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛw, a kɛla fan o fan ye, ko ni aw ye sira jɛngɛnnen ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, gɛlɛya bɛ se ka aw sɔrɔ, ɔ nimisa bɛ se ka aw sɔrɔ, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka ko dɔw ɲɛtɔla k'olu tiɲɛ. A b'a yira k'a fɔ aw bɛ fɛn o fɛn na, aw ka sira tilelen ta ka se ka baara kɛ ni tiɲɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ dɛmɛ. Ɔ garisigɛ min yɛrɛ ni aw b'a ɲinina fana, o bɛ se ka kɛ sababu ye k'o garisigɛ fana k'o sabati yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Dɔgɔkun laban yɔrɔ olu de barikalen don aw bolo ka tɛmɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔw kan. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tara Idirisa ka so, samiya kalo fɔlɔ denw, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw mana aw jigi da mɔgɔw kan, o tigi bɛna bɔ aw jigi kɔrɔ. Ɔ aw ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. A ka ca la, sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ, ni olu kan ka taa ka aw dan, aw bɛ se ka olu caman gɛn ka sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ni aw y'aw ka ci bila mɔgɔw ma, walima k'aw ka wulikajɔ to mɔgɔw bolo, k'aw jigi da mɔgɔw kan, a bɛ dɔgɔkun bɛ daminɛ ni giriya ye fo ka taa a laban Nisɔndiya ani wasa min ni aw bɛ k'a kɔnɔ dɔgɔkun laban na, olu tɛ sabati fo aw k'aw jigi kɛ aw yɛrɛbakun ye. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don. Aw ka se ka garisɛgɛ sɔrɔ, o sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ ka cɛ jija a n'aw ka wulikajɔ la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma lion, denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so, samiya kalo filanan denw, lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ banamini o fanga ka bon aw ka sira kan kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw mana aw ka hakili to aw yɛrɛ la, n'o tɛ aw mana fɔ aw bɛ ko o ko daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko gɛlɛya bɛ se ka don kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ aw ka dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Sɔrɔw, olu bɔta, o de ka ca ani yɛrɛkɛli ka ca ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kasaraw, olu fana kun dalen don aw kan. Nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. N'aw bɛ se, aw k'aw ka waleya ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka don nataw kɔnɔ. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tara Isa ka so, samiya kalo sabanan denw, vierge, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ banamini o fanga ka bon aw fana ka sira kan. Nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ, olu de bɛ se ka diya aw la, nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, o banaminiw, olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ. A b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ se, dɔgɔkun bɛ daminɛ aw bolo cogoya min na, aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ sɔrɔw kun dalen don aw kan dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la. Nka ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la, aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye ka se ka o sɔrɔ ninnu ka tila k'o bɛɛ yɛrɛ kɛ tuguni. Kɛnɛya sɔrɔ, olu sinsinnen don, kamasɔrɔ farigan kɔrɔ minnu bɛ aw la, olu bɛ se ka nɔgɔya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw fɛlen don kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Ɔ a b'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔla ci bɛ aw ni mɔgɔ cɛ, walima aw bɛ fɛ ka fɛn ɲini mɔgɔ fɛ, ɔ aw fɛlen don, wa aw dalakan, olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw yɛrɛ dalakan, o de bɛ se ka garisɛgɛ lase aw ma, a n'aw ka wulikajɔ, a n'aw ka faamuyali ni aw ka analyse kɛcogo, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka garisɛgɛ ladi garisɛgɛ se aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko aw kana sigi ka suma. Ɔ a ka ca la, ni aw ye aw yɛrɛ yira fɛn caman na, i b'a ye tanga dalen don aw kan, wa aw dalakan, olu bonyanen don. I b'a ye dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ yɔrɔ, aw dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, kawula kalo filanan denw, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fariganw kun dalen don aw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Ɔ o bɛna se ka kɛ sababu ye ka sumaya walew k'olu don aw ka kow la. A ka di aw ye aw ka kow ka se ka tɛmɛ cogoya min na teliya la, gɛlɛya bɛna se ka don olu la sira caman fɛ, walima aw bɛna taa aw ka ko kalifa mɔgɔ minnu na, olu bɛ se ka sumaya aw ka ko fɛ, a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na ka kɛ aw sago yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Gɛlɛya bɛ olu la, kamasɔrɔ farifaga walew ani hakilina cayaw, olu de bolodalen don aw ka, olu de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ni aw bɛ se, aw ka se ka ko ta ni hakili ye, ɔ a ka ca la, o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ, aw bɛ se ka minɛ cogo sɔrɔ aw ka ko la. Ɔ jigiya siraw, olu ma barika ka ɲɛsin aw ma. Ni fɛn min sudɔla mɔgɔ la, i bɛ kunbɛn cogo sɔrɔ a la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, raso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alaw tala ka so, kawula kalo sabanan denw, sagittaire, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko minnu tun bɛ yen nɔ ni aw tun bɛ k'a ɲɛɲini depuis wagati tɛmɛnenw na, ɔ aw bɛ se ka wuli o ko ninnu fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Fɛ ale ni bɛn ale ni kanubagayaw siraw, olu ka di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Mɔgɔ kofɔlen minnu ye furusira tagamabagaw ye, walima mɔgɔ fila ni mɔgɔ fila cɛ tagama. ka se ka bɛn lasabati walima ka se ka ɲɔgɔn lafaamuya lana mɔgɔ fila ni mɔgɔ fila cɛ walima jamakulu ni jamakulu cɛ, olu bɛ se ka wasa caman sɔrɔ, jaabi ɲuman caman sɔrɔ u ka ciw la an'u ka wulikajɔw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kunkɔrɔtaw, olu siraw, olu dayɛlɛlen don aw ye ka ɲɛsin ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu ma. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ waatiw. Wa aw bɛna kuma kura minnu mɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kuma kura ninnu, aw bɛ se ka hakili t'o la, olu tɛ kuma jugu ye ka ɲɛsin aw ma. Wa kuma ninnu, aw bɛ se ka baara kɛ ni a ye don nataw kɔnɔna na, n'a y'a jateminɛ, kamasɔrɔ kunnafoni siraw, olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Capricorne, masaso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so, Capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ wasaw ani ɲɔgɔn lafaamuyaw, olu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sira caman fɛ. A b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw fana ma. Ni aw ni mɔgɔw ma se ka ɲɔgɔn faamu ko min na, fo n'o sababu bɔla aw yɛrɛ la. N'o tɛ, mɔgɔw bɛ aw kanu ka se ka tugu aw nɔfɛ, aw ka hakilinaw nɔfɛ, walima ka se ka na u kungo fɔ aw ye, aw bɛ se ka hakilina ɲuman d'u ma cogoya min na k'o bilasira. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, garisɛgɛ siraw, olu sinsinnen don. Donta, o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so, Verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ, kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Janfaw, olu caman de tigɛlen don aw kama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ ka se ka aw bɛ se ka coron cogoya minnu na, ni mɔgɔ kofɔlen minnu bɛ baara kɛ nafoloma baara, nafolo baarakɛyɔrɔw la, kɔntabuluw, ɔ walima papiyew, biro kɔnɔnaw la, u bɛ se ka hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ, kamasɔrɔ janfa caman labɛnnen don ka ɲɛsin aw ma. Sira jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu, n'o ye Verseau ye, a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Aw bɛ ko o ko kɛ, aw ka se ka seere ɲini aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ aw kana se ka foyi foyi de kɛ kunfɛ ko ye. Aw bɛ ko o ko kɛ, aw ka se ka sɛbɛntiya ka seere ɲini aw yɛrɛ la ko la. N'o tɛ, aw ka nin dɔgɔkun in baara kelen dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ coron don nataw kɔnɔna na. Bɔta, o fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan. Wa tiɲɛniw ani bolofɛn yɛrɛkɛw, olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhu ka so, Poisson, fonɛnɛ kalo sabanan denw, aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ de bɛna se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, kamasɔrɔ aw bɛna girin k'a fɔ k'aw bɛna sira fila tagama sɔrɔ yɛrɛ nɔfɛ. N'aw ma hakili to aw yɛrɛ la, aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka sɔrɔw ka kɛ sababu ye k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Ɔ a b'a yira k'a fɔ fo aw ka muɲu ka se ka baara kɛ ni hakili ye, ka se ka sira kelen ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ka se ka jɛ fɛn dɔw kɔ k'olu to mɔgɔ wɛrɛw bolo. N'o tɛ, a ka ca la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, birisa ɲagami k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, fariganw kundalen don aw kan. Nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga, cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya. Halisa an bɛ ngɔku dolo min bɛ yen nɔ, ni an b'a wele an ka kan na ko gɔku bamanankan na, an bɛ o dolo ka wagati de la sisan nɔ. Samiya kalo sabanan dolo, an bɛ o de la. Samiya kalo sabanan, ale tile 20 bɛ dafa dimanche don yɛrɛ. Ɔ a b'a yira k'a fɔ samiya tɔ ti bɛrɛ ye. Sɔɔni an bɛna bɔ samiya kɔnɔna na ka taa don wagati wɛrɛw kɔnɔna na. Ɔ a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakili to i yɛrɛ la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la, kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔw ka girin ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamakulu kunda. A bɛ tila ka an ladɔnniya ko ni mɔgɔ min mago bi an na ka se ka i kelen pe ka kunnafoniya dɔn, kamasɔrɔ ni kunnafoniya ninnu, an bɛ ninnu di jamakulu jamakulu. Nin ye jamakulu ka kunnafoni. Ni mago bi i kelen pe ka kunnafoni na, WhatsApp numéro o filɛ nin ye. I bɛ se ka an wele WhatsApp walima i bɛ se ka kuma an fɛ WhatsApp kan, an b'a lajɛ. Ɔ n'a sɔrɔla a ka di ye, i yɛrɛ kelen pe ka kunnafoniya, i b'a fɛ k'o dɔn, an bɛ baara kɛ ni date ni mois ni année de naissance, i n'a fɔ le 5 12e mois 1950 misali la. Ɔ, ni o dila, heure o fana mana di k'a fɔ 16 heures, ani bangeyɔrɔ, n'o ye lieu ye, Bamako walima Sikaso walima Kucala. Donc i bangena ka bɛn yɔrɔ min ma, o fana bɛ da a kan. Olu bɛɛ de mana sɔrɔ sisan nɔ, nin wagati in, k'a daminɛ e ka date la, i ka heure la, ka taa bila f'i ka san na, fɛn fɛn bɛ nin kɔnɔna na, dolo nana sigi sigi cogo minnu na, a bɛɛ lajɛlen min ɲɛf'i ye, k'a bɛɛ ta kelen kelen k'a ɲɛf'i ye, e ka so fɔlɔ, i ka so filanan, i ka nin kan waleya sow, ɔ, k'an bɛ don ninnu bɛɛ kɔnɔ, ani i ka bana so, bana minnu bɛna i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, ani i ka baara sow, an bɛ don ninnu bɛɛ kɔnɔ. Dolo minnu mana na sigi nin so ninnu kɔnɔ, o de bɛ kuma i ka furu gɛlɛya kan, o de bɛ kuma i ka baara gɛlɛya kan, i ka baarako gɛlɛya kan. O de bɛ tila ka kuma tuguni k'a fɔ e bɛna bɛn ni mɔgɔw ye, furuɲɔgɔnmaw ye, furuɲɔgɔnma min ni a bɛna kɛ sababu ye ni aw ti bɛn yɛrɛ fiyewu. Ɔ, ni dolo sigilen don i ka so wolonfilanan kɔnɔna na, n'o y'i ka ɲɔgɔn kunbɛn so ye, n'o y'i ka furu kibaruyaw bɛ lajɛ yɔrɔ min, n'o o y'o so ye, i bɛna furu nasuguya min kɛ, lafiya de don wa? A bɛna kɛ lafiya la wa? A bɛna, a tɛna kɛ lafiya la wa? Dolo min sigilen don o kɔnɔ, o de b'i ka kuma ye, o de bɛ kuma in ɲɛfɔ. Ɔ, i ka deuxième maison, n'o y'i ka garisigɛw, garisigɛ kow ani i ka sɔrɔ kow, fɛn minnu bɛ don i kun, olu ka kow bɛ ɲɛnabɔ deuxième maison so kɔnɔna na. Dolo min bɛ yen nɔ, n'a sɔrɔla o nana sigi so min kɔnɔ, o so maralen don dolo min fɛ, ni o dolo ti ɲɔgɔn kan fɔ, a b'a yira k'a fɔ, n terikɛ, kana garisigɛ baara kɔni, i bɛ taa i bolo lamaga de, a si tɛ jaabi. Donc nin ye o ye, ka se ka olu bɔ, ka olu fili dɔw fɔ mɔgɔw ye, mɔgɔw ka se ka fɛn dɔw faamu. Mɔgɔ caman ye fɛn caman kɛ ka tɛmɛ. Misali la, wariw bɛ sɔrɔ cogoya min na, ka taa baaraw kɛ, ka sarakaw bɔ, u b'a kɛ, a si tɛ ɲɛnabɔ. Ɔ, maintenant ni e m'a dolo, i ka dolo dɔn, k'a dɔn k'a fɔ e ka nafolo so kɔnɔna na, e ka garisigɛ so kɔnɔna na, est ce que e ka garisigɛ, e bɛna kɛ garisigɛbatigi ye wa? Kamasɔrɔ i b'a tan ka ko bɛɛ kɛ, ni dolo min bɛ yen nɔ, ni a tɛ sigi cogo ɲuman na ka ɲɛsin i ka garisigɛ kow ma, i tɛ se ka garisigɛ sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan. O caman de bɛ jamana in kɔnɔ bi. Ka se ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ dabali ye. Ala yɛrɛ de ye dansigi kɛ fɛnw na k'a bila i man ka tɛmɛ nin degré in kan. Ni dolo in nana sɔrɔ i ka bana so kɔnɔ, i bɛna ni bana in kɛ nin wagati in na. Dolo ye ka se ka o de fɔ i ye, i kana a bɛɛ ta k'a da mɔgɔw kunna, ka se ka dɔw kɛ ɲɛɲini ni fɛngɛw ye. Nka kuma caman na, a dɔw bɛ e yɛrɛ dakan na. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. N bɛ n lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo, Suisse, Chine, Guinée équatoriale ani Kucalakaw. N ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye, k'a daminɛ sanfɛ fo duguma. An b'a fɔ la, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa, Ala k'an ka jamana in basigi, Ala ka jamana in kɛ an sago ye.